ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye araba ye décembre kalo tile 14 san 2022 ni ye a ka dɔnkibaru waati seli bi dɔnkibaru kɔnɔna la min bɛ tali kɛ DIRPA la a ma ɲɛma colonel Sulemani Danbele ale kɔni ye kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ ka se ka Mali finitigilakaw ye baaraba minnu kɛ ni waati laban in na ka ɲɛfɔli k'o la o kɛra ka bɛn ni tɛnɛndon ye décembre kalo tile 12 ka b'o la i b'a ye k'a fɔ dunko juguya o kɛlɛli ka bɔ Mali finitigilakaw olu ka kulu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u ka kiiriso min bɛ ale kɔni ye a ka baaraw daminɛ an bɛna da don o fana la ka fara ka Mali kalan karamɔgɔ olu kɔni tun ye baara bila k'o ŋaniya don min bɛ tali kɛ u ka article 39 la nka kuma ɲɔgɔnya min kɛra u ni jamana ɲɛmaaw cɛ o kɛra sababu ye ayiwa u kɔni ka baara bila a ɲɔngirila ni waati in na ka b'o la an bɛ taa an ka jamana kɔ ka farafinna farajɛla n'an ye kibaruya min sɔrɔ an bɛ don n'olu ye an ka walawalali kɔnɔna la. an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i n'a komi an y'a fɔ cogoya min na Mali finitigila ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kunnafonidiso o ɲɛmaaso n'o ye DIRPA ye ni ɲɛmaa yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye Sulemani Danbele colonel don ale kɔni tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ ka bɛn ni tɛnɛndon ye décembre kalo tile 12 san 2022 min n'a kɛra ayiwa u ka kunnafonidiso yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ani u ka ɲɔgɔn dalajɛso o kɔnɔna la n'a bɛ fɔ ko salle de conférence kɛnɛ in kɔni ka kɔni ye ɲɛfɔli kɛ Mali finitigilakaw ye baaraba minnu kɛ a y'i da don olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na a b'a jira k'a fɔ wulikajɔ ninnu kɔni kɔnɔna la a kɛra sababu ye Mali finitigilaka 9 olu kɔni bonnera u ni na ala ka hinɛ u la ka fara u kan banbaaci maa 62 Mali finitigilakaw ka wulikajɔ sera ka kɛ dankari ka se ka kɛ sababu ye dankari kɛra maa minnu na o kɛra n'i ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti ta Gawo Menaka Kidal Nara Kucala fo ka taa se Sikaso yɛrɛ kɔni ma ayiwa nin kɔni kɛra tɛnɛndon min ni a kɛra kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ colonel Sulemani Danbele ale kɔni ye laseli kɛ laseli min ni o b'a jira k'a fɔ Mali finitigilakaw ka nin baara laban ayiwa o kɔni ko u bɛɛ lajɛlen o filɛ nin ka bɔ yen an bɛ taa halisa min y'an ka kiiri baaraw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali finitigilakaw olu ka kiiriso ayiwa ni a bɛ fo yɔrɔ min yɛrɛ kɔni ma min ye chambre correctionnelle du tribunal militaire de Bamako ale kɔni ye a ka kiiri baaraw ka se ka olu fana bɛɛ lajɛlen kɔni dayɛlɛ ka bɛn ni tɛnɛndon ye décembre kalo tile 12 san 2022 laada don kɔrɔlen u b'a kɛ nka bi yɛrɛ kɔni fana kɔnɔna la a bɛ tali kɛ ka bila minɛ min kɔnɔ o de ye dunko juguya o bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni wulilen bɛ k'u jɔ yaasa dunko juguya o bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na nka i b'a ye k'a fɔ Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ka kulu kɔnɔna la a yira k'a fɔ dɔw kɔni sɔrɔla min bɛ dunko juguya kuma min n'a mi k'a fɔ wa olu minnu sɔrɔla la o kiiri baaraw olu yɛrɛ kɔni bɛna dayɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni décembre kalo tile 12 san 2022 ka bɔ yen an bɛ taa min ye Mali kalan karamɔgɔw olu ka ko kibaruya mun ye duguma karamɔgɔ fo ka taa se cɛmancɛ karamɔgɔ ma olu kɔni tun ye sɛbɛn don sɛbɛn min ni a bɛ tali kɛ baara bila la ayiwa a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ ka ɲɛsin n'a bɛ fɔ min ma ko u ka sariya min bɛ o jɔsen 39 min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko article 39 ayiwa o article 39 yɛrɛ kɔni kama kalan karamɔgɔw olu kɔni tun ye sɛbɛn don sɛbɛn min ni a bɛ tali kɛ wa yaasa ka taa baara bila la n'o ye tile 3 baara bila ye ayiwa o baara ninnu kɔni kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ u kɔni ye baara ninnu kɔni kɔnɔna la o kɔni ye kunnafoni di u ni kuma ɲɔgɔnya kɔni donna u ni jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ o kuma ɲɔgɔnya kɔni kɔnɔna la o de kɛra sababu ye bɛn yɛrɛ kɔni sɔrɔla kow la kalan karamɔgɔw u kɔni u ma diyagoya u ma foyi nka u sɔnna min ye ka se ka baara bila min ŋaniya kun talen bɛ ka se ka o baara bila k'o minɛ k'o fana jigin an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kan bi an bɛ waati min na Côte d'Ivoire finitigilaka 46 halisa olu yɛrɛ kɔni minɛlen bɛ Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a kɛlen bɛ sababu ye ka gɛlɛyaba k'o don Mali yɛrɛ kɔni ni Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ an y'a fɔ Côte finitigilaka 46 min ni olu yɛrɛ kɔni minɛlen bɛ Mali la nin ye a kalo 5 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si ye u bɛ Mali la nka halisa Côte d'Ivoire jamana olu yɛrɛ kɔni bɛ makɔnɔli la yaasa ni makofɔlen ninnu kɔni a bɛ se ka bila cogoya min na nka min ye den masa dɔ kɔni ye ni ale yɛrɛ kɔni denbiya ale kɔni ye i dama suyɛn ka a ka bugunatigɛ a ma bugunatigɛ ka se ka olu a ŋaniya fɔ cogoya min na ale yɛrɛ kɔni bɛ waati min na a denkɛ o bɛ Mali la bari ka da kan o minɛra k'a fɔ ko olu kɔni ye mercenaire ye kɛlen bɛ sababu ye min y'a muso ye a denw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ b'a kɔ ɲɛw kɔni bɛ siraw lajɛ la waati bɛɛ lajɛlen na ale kɔni y'a ɲini k'a fɔ ni Mali ni Côte d'Ivoire sera ka bɛn ko la ka se k'u bila ka bɛn ni sanyɛlɛma in kɔni ye k'a bɛ i na komi Père Noël o de kɔni
nana ale ka denbaya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o kama u bɛ n'o ye Côte d'Ivoire fo ka taa se Mali ɲɛmaaw ma ka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ wuli ka se ka baara kɛ baara min n'o bɛ se ka taa kɛ bɛn ni keleya yaasa finitigilaka ninnu bɛ se ka bila cogoya min na ni minnu welelen don Mali la ko mercenaires ka bɔ yen Roseline Bili na ale Bleku de ka fanga ɲinitɔn n'o ye COGEP ye ale ɲɛmaa danga ale kɔni ye wele bila wa jamana in fila a bɛɛ lajɛlen ma yaasa bɛn bɛ se ka sɔrɔ nin ko yɛrɛ kɔni na cogoya min na a y'a jira k'a fɔ bi an bɛ waati min na Côte d'Ivoire finitigilaka minnu yɛrɛ kɔni bɛ Mali la a kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye kɔlɔlɔba ye ka ɲɛsin ni jamana fila yɛrɛ kɔni ma k'a bɛ i na komi farafin o dɔ de kɔni minɛlen bɛ a yɛrɛ kɔni balima yɛrɛ kɔni fɛ k'a a kan ka maa kɔni gan i kamanaw la a ye hakililajigi yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ Mali ni Côte d'Ivoire bi sigi tɛ kabini waati jan olu kɔni ye jamana kelen ye u bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ayiwa u ye ko caman baw ka se ka olu yɛrɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o kama u ye bɛɛ lajɛlen wele ka taa kuma ɲɔgɔnya ma fininɔgɔ ko kɔni o bɛ ko sɔgɔnɔ di o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen bɔlen kɔfɛ a yira k'a fɔ Côte d'Ivoire ni Mali jamana yɛrɛ kuma ɲɔgɔnya olu bɛna kɛ sababu ye ka bɛn ka don Mali la fo ka taa se Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni jamana ma ko k'a lajɛ ka se ka kuma ɲɔgɔnya k'o don o ni ɲɔgɔn cɛ nin ko yɛrɛ kɔni na nka halisa an bɛ waati min na kalan karamɔgɔ dɔ fɛnɛ bɛ Côte d'Ivoire n'o ye Université Félix Houphouët-Boigny ye ale yɛrɛ kɔni y'i da don kuma yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a ko kabini nin ko daminɛ yɛrɛ kɔni na ni min bɛ tali kɛ kodɔnnabaw la n'o ye diplomatiw ye ni olu yɛrɛ kɔni kun wulila olu tun bɛ se ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔ nin ko la kabini a daminɛ yɛrɛ kɔni waati la nka halisa ka taa n'a ye i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min yɛrɛ kɔni na a yira k'a fɔ min ye finitigilaka 46 in ye hali n'o y'a sɔrɔ Mali yɛrɛ kɔni bɛ k'u wele ko mercenaires i b'a ye bi an bɛ waati min na a ko Mali ɲɛmaaw kɔni y'a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Fuseni Ouattara n'ale ye vice-président de la commission de défense au conseil national de transition n'o ye Mali cɛmancɛ wasabulon wɛrɛ kɔni kɔnɔna la ale y'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na ko in bɛɛ lajɛlen kɔni taara ka di kiiri tigilamɔgɔ de kɔni ma ayiwa n'a ma ɲa a bɛ kiiri tigilamɔgɔw bolo maa si den kelen kɔni tɛ se k'i da don a la k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni kɔnkɔnmalen b'a cɛ ko o tɛ nka n'a dira kiiri tigilamɔgɔw ma olu ka baara kɔni bɛɛ lajɛlen kelen kɔfɛ ayiwa ɲangili min kan ka bin n'o binna fɛɛrɛ wɛrɛw bɛ yen minnu ni olu yɛrɛ bɛ se ka tigɛ n'a bɛ fɔ min ma ko grâce présidentielle o bɛ kɛ président yɛrɛ kɔni ka yamaruya kɔnɔna na ale bɛ se ka ɲini o la ka se ka u kana bila cogoya min na u bɛ se ka sigi u ka jamana yɛrɛ kɔni kan ka bɔ yen an bɛ taa Burkina jamana kan olu yɛrɛ ka finitigilaka min yɛrɛ kɔni bɛ yen ni a tɔgɔ Kungu Abdul Latif ni ale yɛrɛ kɔni ye Burkina bɛ ye u ka gendarmerie laka don a kɔni ye min ye ja dɔ bila ja min kɔnɔna la a bɛ tali kɛ seconde 32 ɲɔgɔnna si la nka kuma ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a b'a yira k'a fɔ ale kɔni minɛlen bɛ banbacu yɛrɛ kɔni fɛ nka ko k'a yira kabini novembre kalo tile 15 kɔni b'a yira a ka denbaya la basi yɛrɛ kɔni t'a la nka o kɛra wulikajɔ min n'o o kɛra u ka poste minier min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'ale bɛ Ndin Tata ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ale kɔni minɛra nka basi kɔni t'a la a ye ka se ka kibaruya k'o di a ka jamana ɲɛmaaw ma ani a ka denbaya yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma an bɛ bɔ yen an bɛ taa Gabon min ye Gabon yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ nin waati tɛmɛnlenw na a yira k'a fɔ tremblement de terre o de kun bɛ Gabon kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ min ma ko dugukolo yɛrɛyɛrɛ n'an yɛrɛ y'a lajɛ i b'a ye u ka bureau kɔnɔna fo ka taa se yɔrɔ wɛrɛw ma kɔni ye jateminɛw kɛ nɔ minnu b'a yira k'a fɔ dugukolo yɛrɛyɛrɛ a kɔni a nɔ yira Gabon yɛrɛ kɔni jamana yɛrɛ kɔni kan yaasa ka se ka kunnafoni yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen jɛya ne fɛnɛ bɛ dansigi an ka bi don kibaruw la tuguɲɔgɔn min n'a b'o kɛla ni anw ye ka se ka olu caya ja ninnu k'olu cari diɲɛma bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an b'a ladɔnniya k'a fɔ Yeli Vision an sɔrɔ yɔrɔ ye Korofina iri ye 156 an ka porte yɛrɛ kɔni ye 257 an bɛ segin a kan an sɔrɔ yɔrɔ ye Korofina ye iri ye 156 porte ye 257 ni a kɛra mago ye ka ɲɛsin an ka baaraw olu taabolo yɛrɛ kɔni ma an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ